Balma mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ professeur Usumani Erik Jakite dɔgɔkun min b'a daminɛ bi tɛnɛn na octobre kalo tile 4 ka taa bila karidon na octobre kalo tile 10 farafin kalo tile 27 ka taa bila farafin kalo tile 4 na dolo jate la kawla kalo fɔlɔ tile 11 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila kawla kalo fɔlɔ tile 17 la a b'a yira k'a fɔ ko an bɛ balansi mɔgɔw ka wagati la ni o ye kawla kalo fɔlɔ ye doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati in kɔnɔna na n'o ye sigilolo ye ni arabu ko ko zuhurati ni anw yɛrɛ b'a wele ni nazaraw k'a ma ko Venus a Venus dolo in o nɔrɔ o de barikalen don ka ɲɛsin adamaden bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ ye wa labɛn bɛna ja ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye luxe ko olu bɛna ja ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye baara nasugu minnu ka di ninnu na o de bɛ tali kɛ masirimafɛn minɛnw olu feereli ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ka taa se dɔnkilida baaraw ma ani catiribɔ baaraw olu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ politiki baaraw olu ka di ninnu na ani kiiritigɛ olu ka di ni mɔgɔ ninnu na fo ka taa se journal ma journal télé walima arajo ta o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani ka taa se peinture ma ani kunkolo dilanw ani bololabaaraw nasira caman o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na bana minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na u bɛ tali kɛ RN dimi kan ninnu kan k'u janto RN dimi de la olu ye daganko ye an bɛ ni kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ marisi kalo tile 21 na ka n'a bila avril kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma beliw ninsodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw lamɛnnen don kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ a ka ca la aw yɛrɛ dalakan bɛ se ka na mago caman ɲɛnabɔ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na farigan minnu bɛ aw la don tɛmɛnenw na olu bɛ se ka kɛ sababu ye olu fiɲɛ bɛ bɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ wulikajɔw aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o siraw aw k'o banban kamasɔrɔ aw lamɛnnen don aw dalakan barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka n'a bila mai kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ farigan de kun fɔ aw kan ko aw ka hakili to aw yɛrɛ la kosɛbɛ farigan bɛ se ka aw sɛgɛn farigan bɛ se ka sumaya walew ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o de b'a to aw tun b'a fɛ ka laɲini minnu sabati ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ko gɛlɛya bɛna don olu la sumaya bɛna don olu la a b'a yira k'a fɔ nin tɛ aw ka dɔgɔkun ye ni aw bɛ se aw k'a ka wulikajɔw ani aw ka labɛnw bɛɛ lajɛlen bila ka dɔgɔkun nataw kɔnɔ o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma garisɛgɛ sira o jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka n'a bila juin kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma Gémeaux funteni kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Dawuda ka so Badu denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ gɛlɛyaw ka se ka baara kɛ ni fanga ye ka baara kɛ ni dusu ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw bɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ ni saliya donna aw la dɔrɔn a ka gɛlɛn aw ka se ka aw ka laɲiniw sabati nin na hali mɔgɔ minnu bɛ baara ɲiniw na mɔgɔ minnu bɛ wulikajɔw la ko kuraw fo ka wulikajɔ banban kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ ko bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ nka olu yɛrɛ ka garisɛgɛw an'u ka sɔrɔbaw a bɛɛ bɛ dépend u yɛrɛ sendɛgɛ la an'u ka courage la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun in ka girin ka ɲɛsin olu ma nka u yɛrɛ ka dusu de b'a to dɔgɔkun bɛ se ka nɔgɔya u bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka n'a bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma kansɛriw fasosodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw kansɛriw
ni dɔgɔkun kɔnɔna na banamini fanga ka bon aw ka sira kan kosɛbɛ. Dibi ba aw ka sira kan a ka gɛlɛ aw ka wulikajɔw ka se ka sabati ni dɔgɔkun kɔnɔna na, kamasɔrɔ hali layidukan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ko gɛlɛya bɛ olu sɔrɔlu la. Kunnafoniw olu siraw jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma. Banamini fanga ka bon aw ka sira kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na kosɛbɛ. Ni aw fana bɛ se aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen banban dɔgɔkun nataw kɔnɔna na, kamasɔrɔ fɔ aw ka muɲu k'aw sabali ni dɔgɔkun kɔnɔ. Ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ kunbɛn cogo sɔrɔ a la, ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban. Garisɛgɛ siraw olu jɛlen tɛ, nka kɛnɛya olu sinsinnen don. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma Lion, denɲɔgɔnso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ibrahima ka so, samiya kalo 2nan denw, Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko banamini bɛ aw fana ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. Kamasɔrɔ wulikajɔw ka di aw ye, a ka d'aw ye aw ka laɲiniw ka se ka sabati cogoya min na, ko gɛlɛya bɛ don olu fana na ni dɔgɔkun in kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma. Fariganw fana kun dalen don aw kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, sumaya o fanga ka bon, banamini o fanga ka bon. Nin tɛ aw ka dɔgɔkun ye. Ni aw bɛ se wulikajɔ minnu bɛ aw kun kan aw k'a bila ka don nataw kɔnɔ, dɔgɔkun nataw kɔnɔ, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ lase aw ma. N'o tɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye aw ka laɲiniw ka tɛmɛ cogo o cogo, i b'a ye ko gɛlɛya bɛna don a la. Ni dɔgɔkun in ka fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma vierge, dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Isa ka so, samiya kalo 3nan denw, vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ala deliw olu de barikalen don aw bolo. Wa aw ni mɔgɔ kuraw bɛ se ka na ɲɔgɔn ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma don nataw kɔnɔna na. A sarakaw olu barikalen don aw bolo kosɛbɛ. Aw ka jija ani aw ka wulikajɔw don tɛmɛnenw na o bɛna nafa lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. O nafa min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka siniɲɛsigi baaraw nɔgɔya aw ye don nataw kɔnɔna na. Ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw, kawula kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Umaru ka so furuso denw, balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko ka saliya, ni aw saliyala dɔrɔn ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko gɛlɛya bɛ don aw ka dɔgɔkun bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ birisa ɲagami ye aw bolo. Ni aw bɛ se k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, fo aw ka dusu ta baara kɔnɔna na, ka se ka dusu ta kunnafoniw kɔnɔna na, wulikajɔw bɛ se ka sabati, aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ aw ka wulikajɔw la cogoya min na. N'o tɛ banamini o ba aw ka ko la, nka aw yɛrɛ ka dusu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka o banamini labɔ yen nɔ, ka se ka dɔgɔkun yɛlɛma ka kɛ aw bolo wasa ani kunkɔrɔta ye. A b'a yira k'a fɔ ko aw ka cɛsiri ni dɔgɔkun in kɔnɔna na. N'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma, nka dɔgɔkun bɛ se ka gɛlɛya ka sababu bɔ ni aw yɛrɛ ka farifaga ye. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion, dibiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Ayuba ka so, kawula kalo 2nan denw, scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw lafaamuyali ka aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya gɛlɛya bɛ don a la kosɛbɛ. Kamasɔrɔ a ka di aw ye ko ka tɛmɛ cogoya min na, aw ni mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamu cogoya min na ni dɔgɔkun in kɔnɔ, ko gɛlɛya bɛ o sira kan. Wa aw ka dusu bila ka se ka baara kɛ ni majigi ye, o bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma dɔgɔkun kɔnɔna na. Ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, garisɛgɛw olu siraw olu jɛlen tɛ ka ɲɛsin aw ma. Ni aw bɛ se ko aw ka dusu bila, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun nɔgɔya aw bolo. N'o tɛ dɔgɔkun in aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya gɛlɛya bɛ a la kosɛbɛ. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔtala Alahu Tala ka so, kawula kalo 3nan denw, sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni yɛlɛdaw olu ɲɛsinnen don aw ma. Kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Aw ka wulikajɔw ani aw ka lamagamagaw dɔgɔkun kɔnɔna na aw ye olu minnu kɛ, a bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma, aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan. Wa juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ, aw bɛ se ka aw jigi da olu sɔrɔli kan yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛla la. Kunnafoni sira olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma. Ni dɔgɔkun in ye aw ka dɔgɔkun ye. Ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni
mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na hakilisigi bɛ aw ye kosɛbɛ kamasɔrɔ layidukan kun bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ hali ni aw ma o jaabiw ɲuman sɔrɔ aw bɛna se ka kibaruya ɲuman sɔrɔ olu la minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ don nataw kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko ni wulikajɔw aw k'o banba fana ni dɔgɔkun kɔnɔna na kamasɔrɔ dekun dɔw tun bɛ aw dala don tɛmɛnenw na ko olu dekun ko aw bɛna se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka hakili lafiya lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa aw ka dusu bila ni aw ye dusu ta dɔgɔkun bɛ se ka kɛ birisa ɲagami ye aw bolo aw k'a ɲini aw ni bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɔgɔn faamu o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma ka se ka aw ka ko tɔ diya mɔgɔw ye ka se ka aw ka fangaw sinsin ni dɔgɔkun kɔnɔna na nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a f'olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala badara ale ka so verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na birisa ɲagamiw olu de bɛ aw kun kan dibi bɛ aw ka sira kan sira caman fɛ wa aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ la bolofɛn yɛrɛkɛw wa a ka ca la hali ni aw ye mɔgɔw ka fɛn singa ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw bɛ se ka kasara sɔrɔ bolofɛn yɛrɛkɛw bolofɛn tunu wa mɔgɔ wɛrɛ ka degun olu de ɲɛsinen don aw ma fana ani mɔgɔ wɛrɛ kungow olu de bɛ se ka gɛlɛya lase aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na sira datugulen don dibi bɛ aw ka sira kan wulikajɔw olu siraw ma sabati ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se aw ka dusu bila ni dɔgɔkun kɔnɔ ka se ka basigi fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ waatiw sera ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ waati fiɲɛ ka kalan garisɛgɛ ko ta fanfɛ ka ɲɛsin aw ma ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko miiriya jugu olu de bɛ aw kun kan fɔ aw ka se ka olu bila ka se ka baara kɛ ka sira kelen ta ka se ka baara kɛ ni o ye o miiriya jugu ninnu yɛrɛ bɛna se ka kɛ sababu ye ka aw tɔ pousser ka taa bila dusukasi kɔnɔna na ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira aw ka hakili sigi k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ waatiw n'i ye aw ye ka gɛlɛya sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ ka miiri cogoya la ani aw ni mɔgɔw aw bɛna mɔgɔw minɛ cogoya min na n'o tɛ dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma nka aw yɛrɛ de bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔgɔkun tiɲɛ aw bolo n'o tɛ garisɛgɛw k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati a bɛ se ka aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye n balima mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya ko an bɛ balansi mɔgɔw ka wagati la nin wagati in kɔnɔna na kawula kalo fɔlɔ ka aw ladɔnniya tuguni nin wagati in kɔnɔna na n'o ye kawula kalo fɔlɔ ye a b'a yira k'a fɔ ka su ani tile a bɛɛ lajɛlen bi kɛ foyi tɛna janya ni foyi ye su ni tile bɛɛ bi bɛn wagati kelen ma si tɛ janya ni si ye nin wagati in kɔnɔna na kunnafoni min bɛ yen ni an bɛ se ka o fɔ bɛɛ lajɛlen ye k'a daminɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ mercredi don wagati fila b'a la ni den min bangena ka bɛn a wagatiw ma walima ni mɔgɔ min y'a essayer ka wulikajɔ kɛ ko ani mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faamu ani mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu mercredi entre 7h et 8h o furancɛ la hakilinaw olu barikalen don ka ɲɛsin mɔgɔninfinya yɛrɛ cogoyaw ma ani hakilina nafamaw mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ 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 mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ